Mali kuna fani jabaran lawa amunu bon fla dongo do mali kona ni mali ko kamba foko bela jeleni nyangma ka to sigorola an kanu baga bi jin fa on fala amba foko bela jeleni nyangma amanyina gabon ko kunu gabon ko kan na nyino lu kamanyina gabon ko amanyina libreville ko amanyina pont nord ko an kanu baga bi jin fa on farela amanyina shiko an ko kan fulu ba bela jeleni ka bela jeleni to osigorola abel mamso mbe aisha ta kona ni mo ko bi kan nyini ngalike amba foko an ya ko do bu yo ko bela jeleni che ko bela jeleni baraji ko la fiabe ka do banala ko se baba dona na to la aisha ta kona be segana o ka flash ka o yeba manangana be araba e février kalo cliché ki samba fla ani mo kan fla kuna fana mi nambo do ma ba manangana dongo do no kena siglin ya bismillah kuna fana damne la samba damne ni Vladimir Putin no yudi sigo ka jamana nyama ani Emmanuel Macron no France ka jamana nyama uli nyongo nyimike nyongo yere konna na sayidi sigo ka jamana nyama Vladimir Putin ale koni ayira ka fasa ko France ka jamana nyama Emmanuel Macron ko kuma be ka kono min ngali kale la ngali mi yere ko no re ka don fa ka fa ko yudi sila ka kele ke chede mun be wolo ko Wagner kuna soro ko no lu kale no ko blakana anga jamana kona Vladimir Putin kon ko kale ayira Emmanuel Macron ka fasa ko ake ko kan ngali ke kale ba fa ko olu konte chekele ke chedun keren no do no lube ko Wagner ko asika ka jamana nyama Emmanuel Macron ka kele kewo ke kan ngalin kalela ko olu be min fayo ko di ka fa kulute Wagner do ko wakulu ma kele ke chedun blaka na jamana kono ko munu be ko Wagner kuna fana yoro kunga sanga ministri nyama shogel ko kala maiga ala la ka fasa kale ko na baraka nyon ko men nyoko nyila baraka men nyoko mira no lube ko corps diplomatique o nyoko nyon ko na sanga ministri nyama shogel ko kala maiga le ko ni ayira ka fasa ko ba ko ta ba ko sura ha kana ko muru ko mana foyi were kama ko tigeli ko fana sika ko na no nu ka kele ke chede mun ko ba nga jamana fara ko ni ala na kira ko ni solama ko faransi ka ko tena seka nga jamana fara o kera nyoko yin sen fesa nyoko yin yere na yo keni corps diplomatique mo yo kunu aka baraka oro la no be ko premature jamana chama chafa nyama mo ko lu kon boraka barable ba gasa barable ba mi yera nu ya ira ka fusa ko siga ko kuna fondi la do kuma nga jamana kona na le be ko Benjamin Rouge kale kon be baraka kuna fondi so la sami be ko Jeune Afrique wi ya ira ka fusa kulu kon menu gwen kata France du kon na ko baw ko kuna fondi la kon me barala nga jamana kona ko soro ko 7 jonjon foi table 7 bato na barake nga jamana kuna kanga kuna fondi ta ka di France jamana ma o ko mino kona na sanga jamana chama chafa nyama ya ira ka fusa kulu kon mena gwen ka segi France du ko nana ameta dunga fa ko nasara dunga fa ko sanga ministri misiglo no dunga fa ko ale koni ni ya la tege kan nyonyi ba mi yere na yo keni ferikela ma baw ani jago kala mi sema no bela jele ani mo sigile no dunga fa ko na nga mali kono ayira ka fasa ko ale kon be bela jele ngul ko bela jele ki yeremne ko baw ko jamana nyama be barana sugu bela wala sa duna fe folo be so soro lafia ani songo no mala nga jamana kono to gamna ayira ka fasa ko kayni sida mo go nyangel mi tan nga jamana kono ko jatemne kono kala ka fako do kono kumeka anga duna fe folo do songo yele no sukoro ayira ka fasa ko ulu kono be barana sugu bela sa ko wala sa o songo kono be se ka segi anu wala to gamna ministri la ka ira ka fako bela jelen ka don ka fako gele ya sabari kon ya jamana soro no doyi seda o mo nyangili mi ta kan se no doyi covid-19 banay no o kon ye gele ala se jien fambe ma ani ko bela jelen ka don ka fasa ko nyina samyo o manye ko sebe ko ake no gele ko no bela jelen sa ko jamana ne ma kon be barana sugu bela ko be se ka jamana ko no dun lafiya to gamna ko be barana sugu bela ka doni du na fe folo ye mali kono songo no mala mali dem bela jelen be se ka soro to gamna lafiya la anga ministre misiglo no ben ani kelen ya sabatili kuma na le be ko ministre de paix et de la réconciliation no Ismaël Wagué ira la ka fa ko ale kon tara takamala sa takama mi yere na akunyo ke oromo dugu kon nani bama ci koro mo ka nyama kun kan nyoko no lu yere ka jakulu be ko CSP o nyoko kon na so ya ira ka fa ko kon ye bolo no place ben ke bolo no place mi yere pato be ani kele be se ka do ani bama ci wale mo ni nyoko chetu ga mina o kum kon na sa bama ci wale koro kala mo no be ko cadre stratégique permanent olu kon ya ira ka fa so ko lu ni sonjale no ko baw ko usera kan nyoko nyi ke ko kuma nyoko ya ka teme olu ni jamana nyama ni nyoko che ko fo ka bolo no place ben soro ko dona na to la sa kulu fene mina fara nyoko ngake ko wala sa ni bolo no place ben kono fe be se ka wala to kamna be ani kile abe se ka sabati anga jamana anolu ni nyoko che to ko yamina amta kalan ko kunga
n'an sera kalanko kun wasa yɛrɛ la ka fɔ k'an ka minisiri ɲɛma Choguel ko kala Mayiga k'ale kɔni taara soba dayɛlɛ soba min yɛrɛ n'o jɔlen don an ka sanfɛ kalanko Bɔgɔnko kun n'o so yɛrɛ tɔgɔ ko l'agence malienne d'assurance de qualité k'o so in yɛrɛ jɔra sa walasa ko sanfɛ kalanso mɔgɔw bɛ se ka lafiya tɔgɔ min na ko sanfɛ kalanso kalanw bɛɛ ka se ka kɛ ka kɛɲɛ ni an ka jamana laɲiniw ye minisiri ɲɛma Choguel ko kala Mayiga ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kalan nafa kɔni tɛ se ka fɔ ka ban an ka jamana kɔnɔ wa ko wagati o wagati ko ni kalanko kungoko kɔni bɔra k'olu bɛ wuli k'u jɔ ko k'u seko kɛ an taa jamana taabolo ɲuman fɔ kan n'an sera yen sa an ka filɛlikɛla min n'ale bɛ wele ko Musa Jɔmana n'a bɛ fɔ ale ma sa ko filɛlikɛla politique la n'olu bɛ wele ko analyse politique ale kɔni bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn yɛrɛ n'a bɛ k'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kɔni y'a ɲini k'a fɔ ko sigikafɔ ka kɛ ka kɛ ni jamana cɛmancɛ fanga sɛbɛn ye n'o bɛ wele ko charte de la transition ko kɔni ɲɛna kosɛbɛ ko bawo ko bɛna to ko faamuya bɛna don ka baara la ko a kɛ ni bolonɔbila sɛbɛn kɔrɔ min kɔni tun bɛ yen ko o yɛrɛ kɔni wagati tun bɛ ban ni février kalo tile 27 in na ko jamana ɲɛmaaw filɛ nin ka nin waleya min kɛ sa ko bɛna to ko mɔgɔw bɛ n'u ka baara taabolo kura faamuya ko ani ko wagati kura n'a fɔ jamana cɛmancɛ fanga taabolo la an bɛ taa Farabugu n'an taara Farabugu sa yɛrɛ la k'a fɔ ko colonel DJ Dambele n'o o yɛrɛ bɛ baara kɛ an ka finitigilamɔgɔ ka so la n'o bɛ wele ko le commandant du secteur 5 théâtre central de l'opération Maliko ko o n'a ka cɛdon dɔw kɔni taara Farabugu dugu kɔnɔna na n'u yɛrɛ taara balo caman di Farabugukaw ka dugulamɔgɔw ma u y'a yira ko ka kɛ ni Farabugukaw ye gɛlɛya min sɔrɔ a bɛ wagati jan bɔ ni kɛlɛ okumu kɔnɔna la ko jamana ɲɛmaaw kɔni y'olu ci Farabugulakaw ma ko Farabugukaw k'a dɔn ka fɔ sa ko olu kɔni b'u dɛmɛ olu bɛna se ko na sugu bɛɛ kɛ walasa Farabugukaw bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔna na cogoya min na ko dɛmɛ mana kɛ fɛn fɛn ko ka se dɛmɛ wariko ma ka se dɛmɛ dumuniko ma ko ani k'u dɛmɛ sira na sugu bɛɛ la walasa Farabugu dugulamɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na ko bawo ko jateminɛw kɔni kɛra k'a yira k'a fɔ sa ko kɛlɛ okumu kɔnɔna la ko Farabugukaw kɔni sɛgɛnna kosɛbɛ an ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta a yirala k'a fɔ sa ko ale kɔni an ka ambassadeur min sigilen don Bruxelles kaw ka dugu la ka ale n'o ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn min yɛrɛ kɔnɔna na ni jamana cɛmancɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta n'ale tun bɛ ka baara taabolo togo ɲuman yira baara togoya la min yɛrɛ n'a bɛna to kɛ Bruxelles kaw ka jamana kɔnɔ togoya min na bɛn ani keleya bɛ se ka sabati an ka jamana ni Bruxelles kaw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ togoya min na u ka ni ɲɔgɔn ye kɔfɛ sa lasigiden ambassadeur n'ale tɔgɔ ko El Hadji Aluseni Traoré ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko jamana ɲɛmaa kɔni sira fɛn fɛn don ale kɔrɔ k'ale kɔni bɛ taa baara kɛ n'o hukumu kɔnɔna ye ko bawo ko jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ sa ko Bruxelles dugu bɛ farajɛlakaw ka keleya tɔnba fɛ n'o bɛ wele ko Union européenne o farajɛlakaw ka keleya tɔnba yɛrɛ ni baaraɲɔgɔnya bɔ an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ a mɛnna kunnafoniya yɔrɔ kun sa a yirala k'a fɔ ko musomanninw ka nɛgɛkɔrɔsigi kɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa k'anw ka jamana o tako 19 min yɛrɛ n'u y'o kɛ Buguni dugu kɔnɔ n'o o kɛra yamaruya kɔnɔ sa n'an ka minisiri min sigilen don musow den ani du lakani ni kungɔ yamaruyali kɔnɔna na an ta Kulukoro n'an taara Kulukoro sa yɛrɛ la k'a fɔ ko siraban kasara dɔ kɛlɛ kɛra Kulukoro dugu kɔnɔna na o siraban kasara min yɛrɛ n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko mɔgɔ kelen kɔni tora nin na ko ani mɔgɔ 6 banana ni siraban kasara in na u y'a yira k'a fɔ ko ni siraban kasara in kɔni sɔrɔla ko an ka mɔbili min bɛ wele katikati ko dɔ de kɔni wolokila ko ka wolokili le kɔnɔna na sa ko mɔgɔ kelen ni tora la ko ani mɔgɔ 6 ko banana ko kɔni y'u cɛ ko ka taa n'u ye Kulukoro l'hôpital so la an ta Kucala n'an taara Kucala sa yɛrɛ la k'a fɔ ko Kucala musow kɔni ye ɲɔgɔn lajaraba kɛ ɲɔgɔn lajaraba min yɛrɛ n'o kɛ hukumu kɔnɔna la sa k'olu kɔni ka dɛmɛ bɛ cɛmancɛ fanga mɔgɔw ye u ka nin kɛnɛ ka sa yɛrɛ la k'a fɔ ko Kucala maaba caman tun bɛ kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ ko bɛn ni keleya bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogoya min na ko musow kɔni man ka to kɔfɛ ko hukumu kɔnɔna la k'olu ye nin ɲɔgɔn lajaraba in kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu ka dɛmɛ bɛ an ka cɛmancɛ fanga mɔgɔw ye halisa kunnafoniya wɛrɛw kun ka kɛ ni an ka jamana olu kɔni ye Faransikaw ka ambassadeur min gɛn ka segin Faransi dugu kɔnɔna a yɛrɛ la k'a fɔ ko den mara yɔrɔ min b'anw ka jamana kɔnɔna na n'o bɛ wele ko Pouponnière de n'o o b'anw ka quartier la min bɛ wele ko cité UNICEF ko o den mara yɔrɔ ko bɛɛ yɛrɛ tun bɛ Faransikaw ka dugu bolo bi dɔ in na sa yɛrɛ la k'a fɔ ko kabini février kalo tile fɔlɔ ko Faransikaw ka jamana ɲɛmaa kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu tun bɛ dɛmɛ min bila ka na ni den mara yɔrɔ mɔgɔ ninnu ma k'olu b'o jɔ halisa kunnafoni wɛrɛw kun an ka kunnafonidila min bɛ yen n'ale bɛ wele ko Olivier Duba n'ale kɔni farajɛlakaw ka kunnafonidila n'ale tununi yɛrɛ ma dogo mɔgɔ si la yɛrɛ la k'a fɔ ko ale tununi ko
bi yo o kalo 10 a fɛmɔgɔw kɔni be ɲinili la sa ɲinili mi yɛrɛ n'u bɛ k'a ɲini k'o bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛ walasa ni kunnafonidilan Olivier Dubois ale bɛ se ka ye cogoya min na. Am ta kɔ kan n'an taara kɔ kan sa am ta Burkina n'an sera Burkina yɛrɛ la ka fɔ sa ko ka kɛ ni kiri min yɛrɛ tun bɛ ka tigɛ olu jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Thomas Sankara ye kiri min yɛrɛ tun bɛ ka tigɛ k'o ka sayako ɲɛɲini ko o kiri kɔni ko o jaabi bɔra bi Burkina kɔ ka finitigilakaw ka kiritigɛsoba la o hukumu de kɔnɔna na sa u y'a yira ka fɔ sa ko u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Blaise Compaoré u y'a yira ka fɔ sa ko o de kɔni nɔ bɛ nin ko in na ko o ye ɲangili da ka ɲangili min yɛrɛ n'o ye san 30 kaso ye. Mali kunnafoni jamana layɛbagaw ni kunnafoni damadama de kun b'an bolo k'a dɔw bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ k'an bɛɛ kunnafoni wɔrɔ k'an bɛ duwawu kɛ ko Ala ka bɛɛ lajɛlen ka ɲini fɛn kɛ sɔrɔ fɛn